aw minnu sigilen don ka lajɛ ni wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲuman dɔn o bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye alamisa ye Octobre kalo tile 23 san 2025 aw bisimila an ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoni fɔlɔ bɛ tali kɛ an ka jamana marabaw u bɛ to ka ladala ɲɔgɔn ye mun kɛ araba o araba ni a bɛ wele nanzarakan na ko Conseil des ministres o kɛnɛ sigira kunun ko araba kulubakaw olu fɛ nɔ ɲɛmaya yɛrɛ tun bɛ an ka jamana ɲɛma bolo Général d'armée Assimi Goïta kɛnɛ mun kan u kumana fɛn caman kan u ye yɛlɛma don ko caman na ka sanga ni an ka jamana yɛrɛ lahalaya olu ye o dɔ bɛ tali kɛ an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛma dangan ni o ye chef d'état major général adjoint des armées Général Keba Sangare an bɛ wagati min na ko sisan Général Keba Sangare ale bɔra jɔyɔrɔ la ni k'o di fɛn min ye Général de brigade Jean-Élisée Dao ale ma o kɔfɛ fɛn min ye Général de brigade Tumani Kone ale kɛra chef d'état major général des armées de terre ale kɛra o ɲɛmaa ye ni o ye an ka finitigilaka minnu ka baara ɲɛsin bɛ duguma kɛlɛ ma ni a bɛ fɔ o ma ko armée de terre Tumani Jakite ale kɛra olu ka ɲɛmaa ye o kɔfɛ fɛn min ye Général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite an bɛ wagati min na ko sisan ale kɛra fɛn min ye directeur de la sécurité militaire o ɲɛmaa ye nin kɔni yɛlɛmani ninnu bɛɛ kɛra kunun ko araba Octobre kalo tile 22 an ka jamana marabaw ka ladala ɲɔgɔn ye senfɛ kulubakaw olu fɛ yen nɔ. An bɛ wagati min na ko sisan a dogolen tɛ maa la k'a fɔ an ka jamana société de transport ba mun bɛ ni o ye Jara transport ye u ka baara jɔlen don a bɛ kalo kelen o bɔɲɔgɔn bɔ ka sanga ni jatigɛ wale tigilamaw ka kuma laseba o kɛlen kɔfɛ ka babali ta ni ka Jara transport o sɛgɛrɛ o kama Jara transport kɔni ɲɛmaayaso kɔni ye dansigikaw ka baara olu la ka sanga ni nin dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ ye jatigɛ wale tigilamaw ka ɲɛmaa kɔni bɔra ka kuma mun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko Jara transport kɔni bɛ se k'a ka baara olu daminɛ o kɔfɛ Jara transport ɲɛmaayaso kɔni bɔra ka kunnafoniya di kɛ ko ni Ala ma basi kɛ alamisa Octobre kalo tile 23 san 2025 k'u bɛn'u ka baara olu daminɛ o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana minisiriso mun ka baara ɲɛsin bɛ siraba koɲɛw ale ni bolimafɛn koɲɛw ɲɛnabɔli ma ministère des transports et des infrastructures olu bɔra ka kunnafoniya di kɛ kunnafoniya mun kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko Jara transport an bɛ wagati min na ko sisan k'u kɔni ye Jara transport ka baara lajɔ fo ka taa fɔ ko kunnafoniya kura olu sɔrɔla a dogolen tɛ maa la k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna na mun senfɛ bolimafɛn bolilaw olu kɔni bɛ taa aran jɔ tajiso olu la an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko nin kɛra kɔribiyɛri dɔ ni o ye Suta mobili ye ale kɔni wulila ni k'i kunda tajitayɔrɔ kan wagati min na a bɛ se tajitayɔrɔ la a taara sɔrɔ jamaba kɔni bɛ tajiso in yɛrɛ la nka maaw ɲɛsura Suta mobili kan yɔrɔ min na u ye sira bila kɔribiyɛri ye walasa taji o bɛ se ka kɛ a kun taji kɛlen kɔrɔ kɔfɛ a kun a ko k'a bɛ wari di fɛn min ye gérant ma gérant kɔni ma sɔn k'a ka wari minɛ k'a sababuya kɛ Suta mobili don u kɔni y'a ka réservoir fa a taara kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko dugujɛ kelen o kɔribiyɛri bolila kelen seginna ni ka taa tajiso kelen o la walasa k'a bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na o yɔrɔ de la maaw sɔmina k'a fɔ ko nin kɔribiyɛri bolila in yɛrɛ kɔni bɛ ka na a ka kɔribiyɛri fa walasa ka t'o feere maaw ma sɔngɔ gɛlɛn o la o de hukumu kɔnɔna na maaw kɔni sɔrɔla kɛnɛ in yɛrɛ kan mun ye kɔribiyɛri bolila yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ maa dɔw bɛ yen yɛrɛ olu yɛrɛ tun y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ a bugɔ. Bamako 3e pont an bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni kɛn bɛ maaw ka yɛrɛ faga o yɔrɔ ye an ye kunnafoniyaw sɔrɔ bi alamisa Octobre kalo tile 23 san 2025 fɛn min ye dutigi dɔ ale kɔni n'a denkɛ nana ɲɔgɔn fɛ Bamako 3e pont na wagati min na o bɛ se pont sanfɛ ko fɛn min ye dutigi yɛrɛ kɔni a y'i fili baji o la walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka jaw lajɛ. Sɔgɔmada na sisan 3e pont na kunnafoniya dira ma sisan k'a fɔ ko dɔ y'a yɛrɛ fili 3e pont kɔnɔ tuguni je crois que nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a nin bɛ kɛ kuma bɛɛ nin ko yɛrɛ la a n'a denkɛ de nana u bɛ ka tɛmɛ moto la ko denkɛ ma ko denkɛ ka a jɔ k'a bɛna na fɛn dɔ fili ji la denkɛ y'a jɔ moto la ka moto faga a dɔrɔn a ka cɛkɔrɔba bɔra k'a fili ji la ayiwa nin yɔrɔ in na kɔni mɔgɔw bɛ 3e pont na nɔ denkɛ yɛrɛ bɛ yen nɔ a jɔlen don se ka a ja yira a bɛ jama na nɔ voilà an ye ne sɔrɔ sɔgɔmada in na k'a di aw ma 3e pont na sisan nin kɛra sisan nɔ.
service wulila dele ko la ko kura aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ. Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma. I ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de. A ɲɛfɔ Jawando service ye. A b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na. Wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la, plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na, k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na. Jawando service bɛ o kɛ aw ye. O tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ? Plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u ka maquette ɲuman bɔ ni ka a di ma. O t'a bannen fɛnɛ ye dɛ. E maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo. Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na, ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ. Aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de. O tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la. N'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotel ko yɛrɛ ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48. Jawando service ka hakilina malien kele so kele. Ni wakati ina an bɛ taa kɔkan kibaru o la. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dimokoro. Dimokoro ale ye dugu ye dugu mun ni u ka jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ale faso ye. An bɛ wakati min na ko sisan maa caman kɔni bɔlen bɛ Dimokoro ni k'u ka nisɔngoya jira ka sanga n'u ka jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara a ka tako 4nan ni o ye 4e mandat ye. U kɔni bɔlen bɛ k'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ k'u ma jɛn n'u ka jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara a ka 4e mandat kɛ u ka jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taa La Guinée Conakry kunungo araba octobre kalo tile 22 san 2025 La Guinée Conakry finitigilakaw kɔni ye tɛgɛda kɛ bolimafɛn 8 kan. Bolimafɛn 8 mun ni a bɛɛ lajɛlen ye sotarama ye. U tun falen don taji 20 biton kɔni na. Sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni bolimafɛn 8 yɛrɛ kɔni tun kundalen bɛ Mali de kan. Ka taga sɔrɔ tajiko gɛlɛya bɛ La Guinée Conakry jamana fan dɔ olu fɛ. An bɛ wagati min na ko sisan tɛgɛ kɔni dar'u kan u bɛ kiiritigilama olu ka bolo kan. Ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi alamisa kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da kulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na. Ala k'an ka jamana marabaaw fanga se jamana maracogo o la. An b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.